Ni waleya bi kan ka kɛ tile kelen kɔfɛ u ka ni yelen di yɔrɔ in a tigɛlen ka bɔ Ukɛrɛni kuran na k'a bila a kunbɛ cogoya min na fɔlɔ la mun na a kan ka jigi da a yɛrɛ ka kuran sɔrɔ yɔrɔ kan yasa a ka mansimafɛn minnu bɛ yen lakana fanfɛla la a ka se k'olu la baara. Kangarida caman de kɛra duniya jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni o ye k'a fɔ ko ka kɛlɛ kɛ ni Zaporizhia kuran ani yelen di yɔrɔ la ko o b'a bila lahala gɛlɛn de kɔnɔna la mun bɛ sɔn ka na ni sisijugu masiba ye duniya kɔnɔna la ni o tɛna dɔ bɔ balawun bɛ senna ni wagatinin na. Tarata don Russie jamana ɲɛmɔgɔw ye Ukɛrɛni finitigilakaw jalaki k'u ye fodon fili dugu dɔ kan dugu min na yelen ani masibafɛn bɛ o yɔrɔ la. Wagati damadɔ yan'o cɛ Ukɛrɛni fɛnɛ u ko Kremlin kan finitigilakaw taara bin dugu dɔ kan ba bolo fankelen na. Артиллерийские подразделения вооруженных сил Украины подавлены.